Foli ni tanu ni Amadu an filɛbagaw yan fo sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma. Bi ye araba ye, mɛ kalo tile 3 san 2023. Aw minnu bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ, o wagati sera, aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la, an ka golomasiri tabɔ minnu bɛ Yanfunge marabolo lakanali ko sabatili kama, n'o de ye FDS mɔgɔw ye, olu kɔni ye kamiyɔn 2 minɛ. O min kɔnɔna na, u taara sɔrɔ moto kɛsu 200 o de bɛ a kɔnɔna, wa a moto bɛɛ lajɛlen kɔni ye moto kuraw de ye. Wa maa damadɔ o tun bɛ kamiyɔn in kɔnɔna na, siga kɛra maa minnu na. O de hukumu kɔnɔna na, sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛnna yaasa yelen bɛ se ka mɛnɛ a ko kan cogo min na. Kunnafoni wɛrɛ nasira la, nisɔngoya wulikajɔ belebele kɛra Nara kunu tarata don mɛ kalo tile 2 san 2023 na. Narakaw u bɔra ni ka u kunda conseil de cercle kan ni ka sɔrɔ ka fan bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. U ye a yira k'a fɔ ko sira min bɛ bɔ Kɛwada ni ka sɔrɔ k'i kunda Nara kan, ko siraw baara kɔni bɛɛ lajɛlen jɔlen don. U ye a ladɔnniya k'a fɔ ko lakanabaliya o ɲɔɲalen don kosɛbɛ u fɛ yen nɔ. Wa min ye kuran ale ni jiko ye, o kɔni sinsinnen tɛ u ka dugu kɔnɔna na. Nin ko in kɔni kɛlen bɛ ka kɛ degunba ye u ma. Ka kɛ ni degun ninnu ye, Narakaw olu kɔni a ladɔnniya k'a fɔ k'olu kɔni bɛna to conseil de cercle in da la fo u ka laɲini u ka sabati. Wa u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, u ka u kɔfilɛ u ka marabolo in na. Nka an ka jɛ ka u ka ja kunkurun lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Halisa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye, caution miliyɔn 1 o de sarali kɔfɛ, o de kɛra sababu ye min ye Rokiyatu Dunbiya ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Madame Vichère, ale ka liberté provisoire o sɔrɔ. Liberté provisoire ale min b'a to mɔgɔ datugunen i bɛ se ka sigi i ka denbaya la yanni i ka kirin don o kɔni cɛ. An bɛ taa ni kunnafoni ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an kunda Faransi kan. Mankanw kun cayalen don civil ale ni polisiw olu ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogo min na, tɛnɛndon mɛ kalo tile fɔlɔ bɛɛ bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ma. O de hukumu kɔnɔna na, nanzaraw kɔni bɔra Faransi dugu caman de kɔnɔna ni ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ. O wulikajɔ min kɛra fɛn ye min kɔni ma bɛn polisiw ma, sabula polisi 16,000 olu de kɔni bɔra ni ka wulikajɔkɛlaw olu bali u ka wulikajɔ la. O de hukumu kɔnɔna na, wulikajɔkɛlaw olu kɔni ma u sigi k'u bolo da u sen kan ka polisiw ka nin wale in lajɛ. U wulila ni ka buteliw ta ka essence kɛ o kɔnɔ ka tasuma bila la ni ka sɔrɔ ka o fili polisiw ma. O de senfɛ Nations Unies ale ye rapport dɔ bɔ Faransi kan. O rapport min kɔnɔna na, Nations Unies ale y'a yira k'a fɔ ko hadamadenya hakɛw kɔni bonyanen tɛ Faransi jamana o kan. Kabi kunnafoni dantugu, an bɛ an kunda Kenya kan. A yirala k'a fɔ ko Kenya polisiw kɔni ye ɲɛjibɔ gazi dɔ fili ka taa fanga politikitɔn dɔw ma minnu kɔni tun b'a fɛ ka taa jamanakuntigi ale ka kobɛnda la jamana faba o kɔnɔna na, n'o de ye Nairobi ye. Ka kɛ ni sigida kunnafoni ye, wulikajɔ kɛlɛ tile kelen o kɔnɔna na ka ɲɛsin fanga ale ma. Min ye Azimitɔ ye, n'o ye fanga sinamatɔn ka lasigidenw ye, olu kɔni tun b'a fɛ ka sɛbɛn dɔ bila min ye dumuni sɛnɛkɛfɛnw fo ka taa se kuran o musakakow ma. Mali kunnafoni jabala lajɛbagaw, nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.